Vale, claro.
to volunteer. Then you go to volunteer. You go to volunteer. You go to volunteer. You go to volunteer. Nina ke gobi ya bisu ni ke dokata. Kika secretary. Kika ya mwani. Mena kangale mena tunda. Fine. Azo troman. Ilale nyawa ya mena nyawa kono yamde kono na. Kika ro du du kono. Kika ni ro ko mala tini mate ne wa. O baro du ta bisu mala.
Yasini. If you go to the other two money and other. Take it off, Mama. What you go for Lona Bono? What if we fire? We might blow a shaman. Some Lona Bono. My mother was to go for I never did it. Never can live my home. Yeah, I can walk with you. I'm going to have to go to the I don't know what is that when I got to the city. I'm not the lake of what I did. I can't get my head. I can't do that. I can't put more wood in I can't be a mobile, but I can't watch it. Look at me for 20 days or whatever. But I can't do that. You never know each other. Most of the boys are there. Even I got more than you got to do. What was the question? I was never going to get the level. We come on here. We come on. You get in the car, but yeah. I drive it. That's I'm going to bring my game out of the manager. What a very medical game. If I could bring my family, what a worker of my name was oh, Naku, no way. I'm going to put the money. If I know what it is, what a wonderful sort of my game. Even I do need that.
Mana mo kasi na. Eh mana mo na mo ito ko. Ibigay niya no na. Ale boleh je ba ko ni mo. Ah ka do ba ni ko lo. Bro do ba ni. Na ko lo na na. Dani siji. Ya kana mo ma ya. Ba ba lu mo yi. Oh ba. Ini pa ya no. Mo ma ti ni. Cuma ni ti ni mo ko ni ada. Duruhwa anebo atandoko somandi namba dinamiki namba parafina parabela to nekala o beneso kayam sukuro kaufu dia kaneli jama me yane amane ndo ko kana nyembena ne kanune ma donc ala sago ay sago karamwa juru ko ba ne foli ay wa toujours bina dan gali ke jina tigu wera bina dan gali ke me yano che misi ba koro na kuntan te wera kono ya famu tulone ala ka dun tulum ala ka bo tulum ala ka dun swele ka bo swele kamen fo dun so ye kamen fo so ma ye kamen fo jina tigu ye anga nyoma mina jombe ni garske do fandi fane me shuma ko adu tekwe ay non ko ne adabla ay non buru jadabla anga non jamfa dabla nan kala keleye o dale kadiana ala ko ko da
ala ko ko dan jonni tɛ se k'a cɛ mais ne ala ma sɔn ko ko ma o fana tɛ ala karaba la cɛ bɛ muso karaba muso bɛ cɛ karaba mais mɔgɔ tɛ ala karaba bɛɛ n'i dakan don o tuma la ka filɛli jama bɛɛ fo mun mana yɛlɛ mun sen kan o k'i sabali o ka hakɛ to ɲɔgɔn fɛ an kana kɛlɛ kɛ nin sigi kun ye fɛn min ye an da bɛna s'a ma saraka bɔ de don saraka in tɛ bɔ mɔgɔ kelen ye a bɛ bɔ dugu ye a bɛ bɔ jamana ye kɔnɔrɔ ni sanni bonya n'a barika o tuma la mɔgɔ bɛɛ y'i kun fɛ ka min fɔ ni donsow fana dantigɛli la min y'an fɔlikɛla denmisɛnw ye fadenya tɛ yan balimaya kɛnɛ don nin fɔlikɛla min sigilen nin bɔlen fɔ Mali la k'ale n'a mɛn ko ne tɔgɔ la ko kɛla yan k'ale tɛ se k'a to yan n'a ka kalandenw ne ma dɔrɔmɛ kelen di a ma a ka gaziwali ta Madu Sangare min banna o Madu Sangare ka kalanden nin ko Madu Jara a ne bɛ n'ale a ma muso di a fɔlɔ a bɛna muso di an jigi a la muso bɛ siran na Musa min ye fɔli kɛ o de y'an bɛɛ jatigi cɛ yan dunan tɛ bonya jatigi ma an bɛ don Yamusokɔrɔ yan an ma jigiyɔrɔ sɔrɔ Musa la Musa ma ɲɛgɛn anw na donc an b'a fo la k'a barikada Musa Kɔnɛ k'a b'i fo k'i barikada gɔnifɔla fɔli programme min ye balimaya kɔnɔ an ye don Sima ka bɔ Simba ko don Sima ka bɔ Sima yɛrɛ ko de don ko yɛrɛ ko don mun mana wuli o ka mɔgɔ fila ta o k'i sigi a kuntagala kana janya kojugu an k'o kɛ n'o kɛla dugu bɛ diya ɲinama dɔ kana don dɔ gasi la o y'a mɛn fɔli miniti ko ne an ma dodo la Wasolo donc an bɛ Dosoba fo k'a ka Dosoden fo ka Dirisa Jara fo Dosoya bɛ kɛ tan de a n'a ka Dosodenw an seliw ma k'u fo ka bonya d'u ma k'u seliw ma fana y'a lamina ko bonya d'u ka ma tila k'a waleya k'u y'aw sɔnna ma mɔgɔ si ka kana waleya dɔn ka da su in na i ka sɔgɔni ko ni Ala sɔnna ni ko an bɛ fɛn dɔ nin bɛɛ kɔnɔ dumanw ye Fane ne kɔni y'u ka kalandeni ye i t'an sɔgɔ ne y'u ka nɛgɛ siɲɛna i t'an sɔgɔ ye fɔ nka kumalon bɛɛ tɛ mɔgɔ kuma walahi o cɛ Fane mais don dɔ n'i ma kuma Fane o cɛ i bɛ sa quoi n cɛ baraji donc an ka Ala fo k'Ala Ala barika k'an la dɛmɛ jeliw bonya baro i t'an sɔgɔ balima jeliw ni ko e yɛrɛ bɛ ne ka fɔli taabolo la donc ni Doso fɔli wulila o ni kamalen kɔni tɛ kelen ye donc kuma waati le bɛ jelikɛ la ni bonya dɔ bɛ lase o bɛ d'aw ma b'u lase mais matɔgɔli tɛ dabila ŋɔnifɔla kɔnɔ kuma bɛ bɔ a kɔnɔ an ka ɲɔgɔn gasi sigi an ka bɛn hakɛto b'a la Kurubali fila bɛ fa fɔlɔ Ay sabari. Finege. Aku punya bakuman anda Aku punya bakuman. Agak tu. Kalau ini agak tu. Fane. Amerika kelat sana. Mɔgɔ famili ci kɛ cogo dɔn i ba mini ci kɛ cogo dɔn i fa mana fɔ taa fɔ n terikɛ ye k'a y'a kaya ta ka na yan n'i taar'o fɔ o bɛnnen b'i fa da o bɛnnen t'i da n'i taar'o fɔ i fa terikɛ a b'i kaya tigɛ ka na bɔ i fa cɛ i ma bila mɔgɔ ɲɛ gansan ma i ma bila mɔgɔ ɲɛ gansan ba dɔ de don k'e kɔrɔlen don ba numuya ye kɔrɔlen don yɛrɛ dɔ ye kɔrɔlen de ye mɔgɔ ma n'i yɛrɛ dɔn i tɛ fili n'i yɛrɛ ma ba i mana fɔ ko i bɔra yɔrɔ min na i t'o dɔn i taama b'i kamana kan n'i ko tigi t'i la n'i donna i tɛ i la tigi ye la cɛw de ye Mamadu ka bɔ Mali la ka se yan Burama Fane fa bɛɛ ban an fa président de nin ye cɛ i mana dugutigi den ye président dugutigi kuma sɔrɔ i b'a sɔrɔ a sigalen b'a ka ɲamakala de la sinon n'a dalen b'a la k'ale ba furulen o kɛ du kɔnɔ a tɛ président an bɛ filɛlikɛla bɛɛ fo bi de Amara Kɔnɛ ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ ye saraka bɔ
kambala ko fo muso ta ko mena o mani Wala yo cha. bali jine na ka dia beni muso ta ko chou ta ma bla muso ta ko no ube bo ayambala ko muso na cha ko mena o mani na mana ate na era pana mana ate ka fo yo ka ni shoe tigere ba fo ante muso ata so ko de baba mena afora de kanye na me goro tin do so ba mo ni president ba beje kono boli mana mo go mine president shige ki boke shuno ni jo ki boke shinde be marano chalo ye ya ejike chalo ye ya ni chalo ka ke ado gumma ko yu kuma kana Dirisa Nede dozoi Abenda minena anyana Abebe laba anyana Abenda minena aufe Meimana mi ala koi chuko manyo mabaufe Suna nyuma bewara aufe Afara de kutundugu kujo kusabati kake Tutuni taurana kori kadugu anisa Dega basu shimane leshi mabuno Lataro anikaba kurataro Cha ani chuchu Ninya minalika la ufana iblelika la Choka au nyininga ha Blanco watetela kena komote na boma tukwaza Fimana buai Bulakoro sentaro Fimana buai Jeli sentaro Fimana buai Muso sentaro Fimana buai Sino ye difference durani muso chenga Koma na damna ani Bulakoro Koni sema ka ufe akatenya Dugute sigila dozogo Koni sema ka ufe akatenya Koni folate nusonjela dozogo Koni sema ka ufe akatenya Alimamita nusonjela dozogo Koni sema ka ufe akatenya Jaluta wala dozogo Koni sema ka ufe akatenya Femi nye fenju kukela la Ngo kono kala jiri tukuna Foro kono dozogo Keke bismillah Sekere jako dozogo baka dodi Simo haidra Ita zoni ko haidra Kifo Kadozo bafo Kadozo befo Kamara refo Kamara pela jere fo ka jere fo Ita zoni ko ma bife Benjana haidra Idanzo. Lasso. Akode bangali. Amalafo. Kambe alafo. Ambe zubafo. Ambe fanufo. Ambe alafo, ambe fanufo. Jelba bon fanache. Jelba, kieba fanache doni. Fani mifo. Fane ka bifo. Wallahi manege. Fane ki manege. Momi ki ka imanege. Momi kala ka minege. Salo ne tiri fo ya fo ga yoro. Ko salo le tale fo ga yoro lai amara fei. Nenga miti demanga ka goy. Ka miti demanga ka boy. Ase bonyama tena yoro. Ko bonyama tena chora. Fane. Chemi tara foko terroriste ko akoli ko jadi se biye biya ko ni tika fanya na foti pesa baba pale ko be do terroriste ni tika fanya na ko fona awona ko foti be ko komisariat tara ko foti be komisariat tara pale ida c'est non le cas boyona on veut finir ce que la première trouvé voilà c'est ça bon adana iko dozobea fallait dozobea ko fallait ko dozobea na Allah sona ko ni Allah sona fallait ni gra sona ya fuere be ka fa be fote ko Allah sona gra sona ya fallait ka fa ko fote fallait Adrien Yambo. Yam sobre amenono. Kumeyondo. Amase paye il faut que dara. Comment c'est que il faut que ko la kumeyondo.
de l'hôpital ka wele ko sira ko na ka wele o commissaire ka ci ko ya ci la fo ko commissaire ka ci ma na ko ba fi la Sumoba akato. Naam. Akati la. Akitaka namu ye. Eh. Ale ka kuma bɛ se ka faamu a ka. Namu. Fana mi bɔra ni tun bɛ segin a kan. Kuma b'i cɛla. Ok, namu. Aïdra. deuxième mais dozo ka bon flanan Naam. deuxième arrondissement Naam. depuis 2009 Naam. dozo ka bon flanan de Naam. ni garaba ko fani ka sira ɲini ko ko terroriste ka bɛna terroriste Naam. olu yɛrɛ ye terroriste ye Naam. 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 parce que dozo bɛ ka tira ja ku ya sini de Naam. o y'a sɔrɔ n tigɛ bɔra so fa n kɔrɔcɛ banna mercredi an ka taa so ka sɔrɔ n nana kuma lɔ kuna sini fana sara o kosɔn sisan dozo ni minɛn de tɛmɛna d'i ma Wallahi o jɛ. Naam. an ti taa sa lɔgɔfɛ la Aïdra. dozo ti taa sogo san lɔgɔfɛ la ka na kɛ ka kɔrɔfɔ jira a bɛ taa fɔ la kɔnɔ de Osmo. Naam. an b'i fo Naam. fɛn o fɛn tagamana ka na Naam. fani i kana jaba dɛ Naam. fani i ma lɔ n b'i kɔmɛna i bɛ n kɔmɛna mɛ an ma jaba dɛ Naam. n ko Naam. ni ka miiri ka bɛn ɲuman ma yɔrɔ la n bɛ ɲɛji bɔ Naam. cɛ min k'a nin di Naam. k'a farikolo di k'a fari bɛɛ di Naam. jafa k'o jafa a fana ko sa kun tigɛra dɔ tora joli n ko joli b'a bɛɛ minnu b'o yɛrɛ déclaré la b'o ye dodoba ye Naam. o sa kun tigɛ juru dɔ kɛ Naam. o ka ɲɔgɔn faga dɔ tɛnɛ min wele sigi ɲɛna Naam. mɔgɔ tɛ ani k'o ka ɲɔgɔn faga ka ban Aïdra. juru ko minnu b'o sɔrɔ dɛ juru de k'o faga Naam. n'i ko dɔ ta su tɛ ko e ta dugu de bɛ Wallahi o jɛ. Naam. dodoba ko Aliko. o fani sera a ma Naam. ko ale bɛ nana a sanji 3 Naam. de bɛ ɲina Naam. a ma dozo ye Ah. n fani ma tɛmɛ a tɛmɛ sira fɛ Naam. fani n'i ye o de n y'a fɔ n ko dozo tɛ minɛn sogo san ka taa di n'a la i bɛ ye dozo de ko fɛ k'a fɔ Wallahi o jɛ. o yɔrɔ de fɛ ka hakili d'i ma Naam. n'o tɛ i tun bɛ bɔrɔ min kɔnɔ nin Naam. jaba bɔrɔ i ti yɛrɛ kɛ Allahu akbar. Allah ki shoma. n'ala sɔnna Naam. dozoba ko k'i fo Aliko. i ka weleli min lase an ma mɔgɔ ye k'i jɛɲɛ Aliko. fani i tun bɛ mɔgɔ y'i kɔ yan bi Naam. i ma sigi ni min Naam. san wɛrɛ tɛ ala y'a bila an si kɔnɔ Naam. i kɔnɔ o baranda Aliko. n'a k'an kɛnɛ tun Aliko. i bɛna lɔ la jaa ni dozo bɛ ɲɔgɔn bolo Aïdra. dozoba k'a yira o Aliko. an ye farakan o Naam. ka n'i ya kɛnɛ ɲɛnama ye Allahu akbar. ni bɛn ye Aliko. ni kelenya ye Allahu akbar. Aïdra. dozo bɛɛ ye lo Aliko. ka adamadenw lakana o Aliko. k'o bolofɛnw lakana o Wallahi. ka jaribɔ tɔmɔkoba ye o Wallahi. a tɛ hasidi fɛ a tɛ suba a tɛ son fɛ so de bɛ fiya la mɔgɔ la ko ayi ko jadi n'i ka bɛɛ b'a ko jadi ne de do ye e k'ale ko den ta Naam. donc an bɛ sujuru yan an bɛ ka kɛnɛ ɲɛnamaya i k'a ɲɛ o de la n'an donna min na a ye yafa Aïdra. an b'a lawuro ma foyi tɛ jɔ bɔ ma I ka yafa. o de ka I ɲɛ ka sɔgɔni ko. Fɔle. Fɔli filɛ nin ye mɛkuru filɛ nin ko k'o minɛ. An bɛ Burama fana fo. Ka waleɲuman dɔn. Ayiwa. Burama fana tiɲɛna a kɛlɛla kana cogo la. Ah. Parce que fili tɛ ban. Tiɲɛ. Mais parce que baara de ka gɛlɛn. Tiɲɛ. Ni filila. Ah. Ni ko seginna. Ka a dɔw bɛ cɛlakaw tun filila. Ka sira minɛ. O tɛ ko fiyewu. A barika. Ko ne ko donso yafa yɔrɔ kɔ. O ka Burama yɛrɛ filɛ. O tuma a y'a kalan yɔrɔ filɛ. Ne y'a kɔ segin a yɛrɛ kɔ. Wula dɔ de k'a kɔ segin. A barika. Donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo la. Mɔgɔ m'an kɔni fɔ ye. Mɔgɔ mun ka jeli ye. Mɔgɔ mun ka donso ye. Ka fara an balakaw la. Ka fara dugutigi la. Ka fara alimamu la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Denmisɛn bɛɛ ka bɛɛ fo. Ne yɛrɛ denmisɛnnin kɔ de. Ala k'an dɛmɛ. Ala k'an sutura. Donsokɛ Wayi, a ko Bakari. ko ka donsoba fo. Ko ka Dirisa Jara fo.
Kabo Burama Faneo Karimasina Eliche Iye Doge Wallah ocha. Iye Kato Kitoro Imainu Mani Wallahi ocha. Beka ni barala Wallahi ocha. Meni wali baraka Chogo Chuga Kenya Abada. Dozuba Kibi barala Kadiaro Nuye ni fiye ni Seraka Korodon Kodi Nuzondia Wallahi. Ba Kuyela de Kacha Korodona Mancha Wallahi ocha Kristo. Abaya Tenye Khalifa Aula Namu. Maranama Amara Kaya do au sogoni au guluche Namu. ko demisando Namu. aka kalandendo Namu. demisanido Namu. adendo Namu. demisanido Namu. atakini na numando no atesela dozu bare ka bedonga te oluka au ya donga te male ka kaya jantwala Namu. aga ko fitini Namu. ani belebele ba Namu. jamaja Namu. suruma Namu. kai tija aya fai Eh? na fana tamimbe ona fai Namu. na fochugo manya aya wele aya la sigini fochugo manya wale mani fochugo manya Namu. de mana foka ba bedon chugo chugo ka faga faya ba fu chugo ma todo Wala jema jam. Chen. La bambe. Dozo ba mabe. Bani mabe me gro flere. Wala ambita la jondan. Ko asia dondan. Sibo. Ko fonbe a fonu maka. Te ngana be kine kola ya. Bina kola ke mi ye. Ngana be ya. Ngana we. Ne da ko te ko ye ne. Ben ngana we. Ngana ko na ka bo ro wore. Wa ke Abidjan fa Abidjan muso ngana be. Ko ko da be ke bishuna. A foni ke dron a kana sira kana dabaya. Ka da so kan ko. A be la jene fo.